Bamanan y'a kɛ kɔrɔlen ko. E dugu jɛla maa tɛ yan. A ko bi ye le 5 ye, a b'aw da aw ka so kɔnɔ yen kɛ. Aw dun bɛ sosara sara bi koyi. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne ka kalo hakɛya min juru b'aw la, bilahi Ala. Ɛ Sali, Sali. Naam. Aw sanaman filɛ nin ye, aw tɛ ka sɔn sosara ma fo ne k'aw kani, o tɛ tiɲɛ ye wa? Bilahi bi a bɛ n ka so sara sara, bi kɔni a bɛ ne ka juru bɛɛ sara walima a bɛ n ka so to yen. Karamɔgɔ. Kaye dɔ, kaye ka kaye dɔ ta ka na tan, kaye dɔ ta ka na. Ayi, ne ye molobali la, ne tɛ jɛn ni nin ye dɛ. A bɛ ɲini ka kalo 4 bɔ, a tɛ ka n ka so sara sara. Et puis maa si t'a da don a kuma la. Ni le 5 sera dɔrɔn, n b'a dɔn bɛɛ bɛ t'i ka so kɔnɔ. A bɛɛ ni Ala cɛ, maa si tɛ bɔ kɛnɛ ma. O molobali a daminɛtɔ ye mɔgɔ la tantɔ, ne t'o ɲa dɛ. Kaye filɛ minɛ. Bilahi nin diyan tan fɔlɔ. Ne ko an ka kalo kalo yɛrɛ de joli juru bɛ nin na de. Jɔn kelen. Dili wo, fulo wo, varan wo, u bɛɛ kelen kelen. Dili ta tɛ kalo 4 bɔ wa? N'a ma caya ni kalo 4 yɛrɛ. Kalo 4 ka dɔgɔ dɔɔni dɛ Sali. E hakili b'a la depuis i ka janvier kalan in, o de bɛ dili ni kalo sara. Ɔ a ye dɔ sara o kɔfɛ, kalo 4 de b'a la. Ayi. O janvier, dili ye janvier de sara sa. O janvier yɛrɛ la, o 400 yɛrɛ tora a la. A ye janvier sara, a ye février sara karamɔgɔ. I fana kana bi a kan sa. Ala. Kalo 4 dɔrɔn de b'a la. Ne yɛrɛ t'a dɔn e ye fɛn o fɛn dili la sisan. E bɛ n'a fɔ ne ye wa? N ko suba bɛ ɲinɛ, ye min den ta o tɛ ɲinɛ sa. N ko kalo min bɛ dili la ka ca ni 4 ye sa. Ɔ e yɛrɛ hakili la sa joli b'a la? 5. Ɔ a sɛbɛn. Kalo 5. 5 de b'a la o. Ça c'est 5 mois. De 5 ya. 5. 5 ancienneté. Karamɔgɔ. 5 ancienneté b'o kɔrɔ dɔn. Awɔ, 5 mɔgɔ kɔnɔma. 5 mois. Ɔ i t'a fɔ ka ɲɛ. Kalo 5, 5 mois. Ɔ varan ta. Courant dun, courant a tɛ ka courant fana sara dɛ. Bilahi. Ni bɛ sɔn ka k'a san kelen yɛrɛ deli tɛ courant sara la yan. A tɛ courant sara, a tɛ da don a kuma la. Robinet fana bɛ tigɛ, a t'o sara. Karamɔgɔ an ka taa ko dɔɔni sa. Muso de don sa. Non, bon Sali ka nin man di. Dili tɛ fini kala la diɲɛ don o don, a tɛ ka maaw ka fini minɛ k'a kala yan wa? E yɛrɛ ɲɛna o tɛ ka k'e ɲɛna wa? O tɛ ka k'e ɲɛna, a tɛ ka wari sɔrɔ o la wa? Awɔ, a bɛ ka wari. Ni est-ce que bon i y'a ye tubabu bɛ nin de fɔ kuma bɛɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient. Dili ye hasiri de bilahi. Awɔ, di. E tɛ dili la, dili ye hasiri de. Dili bɛ fɛ ka wari sɔrɔ mɔgɔw kɛrɛfɛ, maa tɛ fɛ maa si ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a kɛrɛfɛ, o ye ɲɛngoya de ye, ne tɛ jɛn n'o ye fiyewu. O ye ɲɛngoya yɛrɛ de. Non, an k'a kɛ o ça c'est facturement. 5 mois, o fɛnɛ 5 mois. Facturement dans les mois de la l'électricité et de la l'OPNG. Karamɔgɔ. A fɔ ka ɲɛ sa. Varan. Varan ta nin ye varan kalo 7nan de. O ka dɔgɔ dɔɔni dɛ Sali, 7 wa? Karamɔgɔ. Ne hakili bɛ depuis varan ye muso furu ka don a ka so in kɔnɔna na, ne ko n ko varan ka kalo sara sara, k'ale bɔla nasɔngɔ bɔ la sisan, k'ale bɔla furuko problème na sisan, ko dɔrɔmɛ kelen t'a kun. Fo bi varan ma ne ka so sara sara. Karamɔgɔ varan ye wari d'i ma dɛ. Don jumɛn? A ye wari dɔ sara dɛ karamɔgɔ. O n hakili jigin, n hakili jigin. An kɔrɔ yan varan ma dɔ d'e ma. Je suis obligé. Kalo 7. I bɛna dɔ fara o ka kalo 7 fɛnɛ kan karamɔgɔ. 7 mois. 7 mois de bɛ varan na. 7 ans. Jijuru fɛnɛ b'a la dɛ. Ji o b'a la, o b'a la. Ale yɛrɛ ale den ale ale. I tɛna se ka ɲini ale la dɛ. Ahan, a ka muso sɔrɔ kelennin bɛ ji min tiɲɛ. Alima bɛ ji tiɲɛ yɛrɛ de. Alima hali ni Alima bɛ tasale fa, a tɛ bɔ kɔlɔn na, a bɛ bɔ robinet. N ko batarama in y'o ye. Bilahi hali ni dimɔgɔ dara a sen kan a bɛ taa ko. Hali ni dimɔgɔ n'a dara a sen kan a bɛ taa ko. Hali varan ka telimani bɛ ko robinet. Ahan, ale fan de nɔgɔlen don yan. K'a sɔrɔ a finɛ i ko saribɔn bɔrɔ. U bɛ ji min cɛ Ala de b'a. E ka nin wa ventilo bɛ si u kunna. U tɛ courant fana sara. U tɛ courant sara, courant wari b'a fɛnɛ na. Voilà, l'électricité, l'électricité. Karamɔgɔ bamanankan courant. Oh, le courant. Robinet. E ɲɛ bɛ nin ninnu ye nin bɛɛ wari sara e ni Ala cɛ, an tɛ est ce que ne bɛ se ka kalo kelen ko la n tɛ nasɔngɔ yɛrɛ di yɛrɛ. Ayi, i tɛ kalo kelen dɛ. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ. A ka ca yɛrɛ yɛrɛ. Ni wari fara ɲɔgɔn kan, i ka nin wari fara ɲɔgɔn kan, i ka nin wari fana fara ɲɔgɔn kan, i ka o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, e ni Ala cɛ ne tɛ se ka mobili dɔ san nin wari la. A cayara walahi a cayara. E ka nin to tan dɔrɔn. A ye n ka wari bila n ɲɛ dɔrɔn, sinon n'i nana dɔrɔn n bɛ su bɔ. N'i nana dɔrɔn n bɛ su bɔ walima a ka minɛnw cɛ depuis sisan. An ka don an ka nin wari calculer. An ka calculer. E yɛrɛ tun ko ko ka surafana kɛ jumɛn ye? Ne tun ko an ka kɛ petit pois ye bi dɛ. Petit pois. Petit pois o kɔni o ka fisa cɛkɔrɔba pois ma minɛ. Sinon bɛɛ bɛ k'a fɔ ko n bɛ ka girinya minɛ petit pois. An bɛ bi ta kɛ petit pois ye. Non o ka di o ka di. Walahi u ka bi ta sara dɛ. A mɛnna yɛrɛ de. Baara yɛrɛ de ta ka ca. Baara kelen i b'a fɔ k'a tɛ baara yɛrɛ la. A bɛ bɔ ka taa telimani bolo a b'a wari kɛ fɛn fɛn. Ni nɔgɔyara n bɛ tila ka taa folo fana nɔfɛ parce que ne y'a fɔ n ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye mɔgɔ fila ye n ka so kɔnɔ i b'a wari sara. Vara m'a ta sara, a bɛ Alima ta sara, Flo b'a kelen ta sara. Karamɔgɔ ma soden joli bɛ ninnu ka so kɔnɔ? Soden joli, u mɔgɔ joli don? N ko mɔgɔ 3 don. Bɛɛ kelen kelen b'i ta sara. Bɛɛ kelen kelen de b'i ta sara. Ne y'o de fɔ ne ka du sariya la. N ko sinon jeli tun bɛ fɛ ka kirisi ta ka don yan. N ko a ma, n ko n'a ye kirisi ta ka don, a fana bɛ 2000 sara, jeli bɛ 2000 sara. A ko ko k'a ka ɲi. O de don kɛ. Ka jɔn ta ka don? Bamakɔ yan ni ne tɛ, e bɛ nin jɔn na? Jɔn de b'a ka susara bila fo ka kalo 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 kɛ mɔgɔ la tan? Kalo 4, kalo 5, kalo 6, kalo 8. Ni ne tɛ, e b'o ye jɔn? Awɔ, sa an ka taa calculer. An ka taa calculer. E ka petit point in, o bɛ kɛ su in na, o tɛ wa? O ye su in na de kɛ. Ɲɔn o cɛ, an wari b'o kunna. An wari b'u kunna. Fɛn fɛn ye 10,000 ni dɔɔnin ye, o bɛ sɔrɔ. E ni Ala cɛ, 10,000 ni dɔɔnin ni ne y'o sɔrɔ sisan. A bɛ caya n'o yɛrɛ ye. An ka. Ɔ na. E 14,000 sɔrɔ sisan ka taa minɛ ta ka worodenni wari bɔ. O yɛrɛ o fɛn o fɛnnen tɛ. An ka taa sa, e m'a fɔ petit pois wa? Ayi karamɔgɔ, e filɛ nin ye, i b'i ni mɔgɔ to ja de la dɔrɔn ka don mɔgɔ ka 18 kɔnɔ. Komi n bɛnkɛ den de ma sa, Sali dusu de ka bon. N ko n bɛnkɛ den o ka worodenni wari. O de bɛ n bolo. O ka worodenni bɔ, e de bɛ n'o. O wari de bɛ n bolo, n kan ka t'o woro de san sa. E yɛrɛ i fana sa, i ka ko ka gɛlɛn kojugu sa. I b'i to nin na dɔrɔn, n bɛ ɲinɛ fagalan kɛ petit pois. Tu es jalousie kojugu quoi. Moi je n'aime pas dans les sangs. Toi tu es trop jalousie là. Ça c'est comment ça là? Karamɔgɔ, ne ye woro min dun, ne deli o ba kɔrɔ de don. Soni tɛ bɛrɛ n'a kuma caman ko so sara. Dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔlen t'a di. Ni n dɛsɛ n'a fɔ n tatɔ. Bamakɔ yan. Ne tɛ nkalon de la koyi. Ee, e tɛ ne deli don halisa. O bandi fa ye kɔbɔ ye. N bɛna kule de suba la sisan. Sa kan'o fɔ sa. Hali karamɔgɔ so sara o tɛ ne bolo, e foyi tɛ ne bolo. Ne bɛna nin kɛ cogo di? Dili. Ni karamɔgɔ nana k'a ka wari dun, ne fa bɛɛ bɛ ka ne dimi. Ayi sa, i ma kun sa, i ka lamɛn sa Dili. Dili. Ayi ne kɛra i bolo dalen bɛ yan, bɛ ka ne dimi. Jafa ma Ala n'a kira kama, n t'a dɔn k'o fana Dili. I ma kun sa, i ka lamɛn. Kana jɔrɔ so sara ko tɛ. Ayi ne fa bɛɛ bɛ ka ne dimi Sali. Dili, i ma kun sa, i ka lamɛn. Awɔ. An tɛ fura dɔ t'a la. Ayi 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 ayi. Kabini fitinin fura tɛ se ka tɛmɛ ne kan fɛ. E dun bɛ furakɛ cogo di Dili? I ma kun, i tɛ so sara sara. I tɛ dɛrɛmɛ kelen sara Dili. Awɔ. I ma kɛ i b'o sara cogo di? Awɔ kɛ. Hali ni karamɔgɔ ye turu a kan ka bi, i t'a sara. Awɔ. Ee Ala Sali, e kelen dɔrɔn de bɛ ne faamuya du in kɔnɔ. E dɔrɔn de bɛ hinɛ ne la du in kɔnɔ. Ayi o tɛ sa, bɛɛ bɛ hinɛ i la sa Dili. I bolo bɛ bolo bɔra, a bɛ ka n dimi. A bɛ ka n dimi. I tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Ayi dɔgɔtɔrɔso la bana tɛ, dɔgɔtɔrɔso la bana tɛ, a bɛ tɛmɛ o. Ne yɛrɛ ne bɛ tan tɔ de wa, ni ne bɔra dɔrɔn ne fitinin ne bɛ bana de. Awɔ. Kanda. Awɔ i da. I bolo lajɛ. I ma kun sa Dili, a bɛ tɛmɛ sa. I bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ koyi. Awɔ kɛ sɛgɛn nɛnɛ de bɛ ne na. A dun tɛ fura don ta la Dili. Ayi a ka ɲi a ka ɲi. A ka ɲi. E bɛ kɛnɛya cogo di ni fura ma don ta la? A bɛ tɛmɛ a bɛ tɛmɛ. Dili an ka sabali. Ala a banana koyi i da. Awɔ i da y'a mɛn. Nin dun kɛra baara ye. Denni bɛ tile ban kalali la a bɛ su ban kalali la. Ah teriw bɛ baara la koyi. U kɔ bɛ ja u kan bɛ ja u tɛgɛ bɛ sɛgɛn. Ah i tɛ foyi sara. Hali ni karamɔgɔ y'a yɛrɛ faga bi so sara i t'a di. Ka mun di? I tɛ dɛrɛmɛ kelen di. I na so kɔnɔ ka na. Dili bɛ se ko caman na koyi. Dɔrɔmɛ kelen mun sɔgɔlen t'a di. An b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la yan. Bisimila ala ka yafa n ma koyi. Tayiru bɛ sɛgɛn koyi. A donna ka e bɛ jɔ ne ma ko Tayiru ka wari. Han? Ko Tayiru bɛ sɛgɛn de. E ye Tayiru sɛgɛn dɔ bi de. I b'i cɛ kɔnɔnasuru ko kana wari minɛ ne la. N b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la yan nɔ. Cɛ mun de bɛ yen? I yɛrɛ den bɛ so kɔnɔ n tulo b'i kulekan na o ta mun de kɛra? Ah? Pardon ne ko. E ka so sara a sarala. So sara? Karamɔgɔ so sara. Ayi. Ayiwa n bɛ mun f'i ye i pɛrɛn dɛ. Ko jumɛn? I bɛ mun kɛ o kɛ karamɔgɔw ko bi tɛmɛ ka wari kan. A tun bɛ compte a tun bɛ jate bɔ la yan sisan. Wo. N bila yan. Ne bo cilen ne bugurijɛ la n bɛ Ala ci. N est ce que i b'a dɔn karamɔgɔ ka mun bɛ ne kalo kalo min bɛ la a bɛ kalo 7 bɔ. N bila yan n to yen. Donc n ka bila yan. I bɛ mun kɛ o kɛ. Non Dili i b'a dɔn han Dili. Bilahi i ni ce ni baraji. Bilahi depuis i ni ne ye ɲɔgɔn dɔn i bɔra ka ɲuman i ye ɲuman mun kɛ. Awɔ. Ne kɛrɛ. Uy ne ka. Uy. Dili. Dili. Wuli sa wuli k'i sigi sa wuli. N dɛmɛ ka na wuli. N dɛmɛ ka na wuli. Dili. A dun kɛra cogo di? Ne man kɛnɛ de karamɔgɔ. N bɛ la. Bana cunga de don. Ne fan bɛɛ bɛ ka ne dimi. E ma fura ta dɛ? Fura tɛ se ka tɛmɛ ne gɔnɔ fɛ. Walayi e Ala. Ala ka fari jagabɔ kɛ koyi. Amina Ala k'i fari segin a yɛrɛ ma. A banna nin y'a nɔgɔyatɔ de ye. Ayi kana kasi sa Dili. Ko bɛ ɲɛ yan koyi kana kasi. I y'a lajɛ. Awɔ. Sisan ni i kalo 5. Wayi ne se ne se. Ne se. Dili. Sisan i ka robinet wari. Ne ka. N bɛ ka yɛlɛ yɛlɛ. Dili. Ayi a kana k'i kɔnɔ k'i man kɛnɛ k'i tɛ ne ka sosara sara dɛ. Ne kulo ne kulo ne kulo kɔnɔna bɛ ka ne dimi. Subhanalahi. Bilahi en tant que i da bɛ ne ka so kɔnɔ i bɛ ne ka sosara sara dɛ. I bɛ n ka sosara sara a lajɛ kalo kalo. Dili ka to ne ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Ayi e ka nin ye kalabanciya ye. Oyi ne se ne ka. Walahi e ka nin ye kalabanciya ye. I dun ka kalabanciya dabila i ka n ka so sara sara manamanakan fɔ nege tɛ n na han. Awɔ. Oyi ne se ne se ne ka. E ko cogo di? Ni kalo 5 de juru b'i la kalo 5. Karamɔgɔ ne ma ɲi ne. Ne bɛ kalo 5 wari bɔ min? Woyi ne se ne se. Woyi ne kɔ karamɔgɔ i bolo maga n kɔ yan na. Tɛ n bolo maga n kɔ la n bɛ n bolo maga i jagiri la i tɛ n ka wari bɔ ka di yan manamanakan fɔ ne. E ko cogo di? Tɛ n ka wari di yan. Ne somɔgɔ si tɛ yan nɔ ne somɔgɔ si tɛ yan nɔ. E somɔgɔ tɛ yan wa? E kɛra ne somɔgɔ tɛ yan. Awɔ. E ko cogo di? Sɛbɛ yɛrɛ de don, e man kɛnɛ wa? E karamɔgɔ, e tɛ miiri dɛ karamɔgɔ. N'a fɔra an sigiɲɔgɔn ma ye, ne man kɛnɛ, ne dalen don sa dilan kan, e bɛ tila o de kan. E man kɛnɛ sɛbɛ. Karamɔgɔ, hinɛ tɛ deli la koyi karamɔgɔ. Ne ye ko caman ɲɛ i ye du in kɔnɔ yan dɛ. E man kɛnɛ sɛbɛ la dɛ. Awɔ kɛ, wari tɛ ne bolo, foyi tɛ ne ye. Ne ka mansin bɛɛ tiɲɛnen don. Ne bɛ tulonkɛ de l'i fɛ sa, e b'a dɔn hali n'i ye san kelen kɛ n'i ma su sara a tɛ digi ne la sa. Ne bɛ tulonkɛ de l'i fɛ walahi. E man kɛnɛ sɛbɛ de la. Awɔ kɛ. Yafa ma sa. Dili, yafa ma. N kana wari sara. Ayi, Dili, i Karamɔgɔ. Ala masa karamɔgɔ. Awɔ. Sabali sa. Ne bɔra ka na Dili lajɛ yan sisan. Sari bolo da yan. A lajɛ, a bɛna se, i bɛna sojuru kari banabaatɔ dalen na mun na karamɔgɔ? A kɛ Ala ye k'a kɛ kira ka Dili mago to sa. Dili, mako dɛrɛmɛ kelen k'a sara. Awɔ, e sali I tɛ foyi sara. I tɛ t'i ka sojuru tɔ kari i ka fara ka bɔ Dili la karamɔgɔ. Walayi, a ka fara n na koyi. Awɔ, sali ni ce koyi. E ko bana jumɛn yɛrɛ de b'e la de? K'a kɔ bɛ k'a di. Awɔ kɛ. Ni kɔni b'a dɔn ko baara ye sigili baara de ye. Awɔ kɛ, a ma nɔgɔn. Tɔgɔ tɛ nin bana la, a fan bɛɛ bɛ k'a dimi kɔ. A ko k'a kɔ fɛnɛ n'a kan bɛɛ bɛ k'a di karamɔgɔ, ɲini a la sa. Fana. A sɛnsɛn ka don n'a ye so. Awɔ, dɛmɛ cɛ. Awɔ, n bɛ dɛmɛ cɛ. A bila e kunna, bana bɛ ban dɛ. Awɔ. Karamɔgɔ, fara ka bɔ a la sa. Dili wuli. Awɔ, ka fara ka bɔ a la. Dɛmɛ cɛ quoi. Awɔ, n ta n ta ka ɲa sali, n ta n tɛ se n sen si kɔrɔ. Dili dun ka girin ne ma kɔni. Awɔ kɛ, n sen I bɛna kɔdimi bila ne yɛrɛ la. Awɔ. Awɔ, an ka taa. Awɔ. Ala, karamɔgɔ bɛ mɔgɔ se Ala ma koyi. N bɛ dɛmɛ cɛ sisan. Awɔ. N t'a dɔn karamɔgɔ ye mɔgɔ na sugu o sugu. I ɲɛ bɛ muso la saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ ko k'i ka so wari sara. I tɛ taa k'i ka so wari sara, a b'i ka so jɔ ka d'i ma de. Dili, i ka dɛmɛ filɛ. E Ala. Dili ka nin banako in dun. An bɛ fura ɲini nin na. Varan. Varan. Alima, Flo. Ah, ayi bɔ, so sara nana. Awɔ, kalo 7 don. Ani kuran ni ji. Ji karamɔgɔ. Ah. Cɛ, ça va? Varan. Ne mun ye sɔrɔ? Walayi, surɔ n terikɛ dɔ tɛ yan. An ma taa diyagoya kɛlɛbaga dɔw ma. Donc olu fɛnɛ a u donna an fila bɛɛ la. I y'a ye. Bon, u ye bere de kɛ ka ne sɔrɔ ne bolo la. Gɛrɛgɛrɛ, n'a fɔra ko gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ man go, a sɔrɔ man go. Alors que ne tun bɛ sunɔgɔ la de. A ye ne lawuli ka bɔ ne ka sunɔgɔ la. Ko ne ka taa ale bila yɔrɔ dɔ la, ka taa kɛlɛbaga dɔw ma ye. Olu fana donna an fila. I tigɛ? N tigɛ. I fan si ma bana? Non, fan si ma bana. Ala. Ne yɛrɛ taara salonikɛyɔrɔ la. Wari min bɔ ne kun, a ka ca ni 10,000 ni dɔɔni. Cɛkɔrɔba dɔ. O bɛ cogo di? Ne yɛrɛ mana miiri ko e fɛnɛ, ne kun kan k'e ka kalo sara fɛnɛ sara bi. I y'a ye, bon, komi kow kɛra tan, ne yɛrɛ maloyalenba de don tantɔ. I y'a ye. Voilà. Ni e tigɛ gosi ou bien droite? Droite de tɛ. E bɛ moto bolo la cogo di? Ayi, moto tɛ o. An kun ye moto jɔ, donc ale taara kɛlɛbaga dɔw de ma. I y'a ye, o donc ne fɛnɛ kun bɛ fɛ ka n sen don a ko la, mais kɔfɛ ne ye n sen bɔ a la. Mais u ka mɔgɔw cayara a ma dɔrɔn, u nana don an fila bɛɛ la. Subhanallah, Allahu akbar. O de la a bɛ fɔ ko maa tɛ gɛrɛgɛrɛ bɔ fan dɔn. E maa tɛ gɛrɛgɛrɛ bɔ fan dɔn. Gɛrɛgɛrɛ bɛ bɔ fan o fan i t'a dɔn, a bɛ bɔ sanfɛ, o bɔ duguma, o bɔ kɛrɛfɛ i t'a dɔn. E mɛ ni mɛ e e yɛrɛ e gɛrisigɛ bɛ moto boli de la nɔ, o tɛ yan? Hali ni e tigɛ fana fɛnɛ ta, e bɛ se ka moto boli cogo di tan na? N'a fɔra ko denbayatigi. C'est pas bon, a tɛ se ka faamuya quoi. Ni ne la bɛ fɔ ko a kana yala bɛɛ ko maa bɛɛ man ɲi. Bon, e yɛrɛ y'o ye teri kura dɔ bɔ la, a bɛ yala yala o kɔ, a bɛ taa yɛrɛ d'u ma ten, u b'aw fan bɛɛ bana bana. Walayi, i b'a dɔn jɛɲɔgɔn jugu man ɲi. Jɛɲɔgɔn jugu man ɲi. N'i ma farati jɛɲɔgɔn jugu taama ma dɔrɔn, e u ma cɛnin bugɔ kɔsɛ in na k'a faga o de la wa. Ee, cɛ ni cɛ a terikɛ dɔ don, a n'a ye ɲɔgɔn dɔn dɔrɔn k'u ka taa yala. Ja a terikɛ in ye zon de ye. Terikɛ de filɛ ka don so kɔnɔ ko cɛ ka jɔ k'a makɔnɔ dɛ. Cɛ de m'i jɔ k'a makɔnɔ, a terikɛ de taara fɛn dɔ suɲɛ o ye terikɛ ye ko zon dɔrɔn. Terikɛ bolila ka taa ka to, o nana cɛnin minɛ k'a bugɔ k'a faga. Ka taa sɔrɔ a tɛ foyi dɔn ko la. Allahu akbar. Ni la bɛ fɔ ko jɛɲɔgɔn jugu man ɲi. A man ɲi, a man ɲi. E fana taali yɛrɛ d'u ma ten u k'i tɛgɛ bugɔ ten ka a fɛn dɔn ten. Karamɔgɔw fana bɛ kuma dɔ fɔ ko maa tɛ ko dɔn i komi Ala. Mais o fana ye tiɲɛ sa nka a mana kɛ cogo o cogo kalo sara de bɛ yan. Kalo sara. Karamɔgɔ ni i dun tɛ ne arranger dɔɔni parce que n'a fɔra ko ne ye 10,000 ni dɔɔni k'o bɔ ko ka tila ka. Saloli la wa bara i n'i fa n'i ba cɛ 15,000 saloli. Han bara. Ko bara. Sɛbɛla. Ayisa bara Ala kama sa. Bara Ayisa ayi non ma wolo bi sa kana non kana n kɛ denmisɛnnin ye sa. Non ayi je suis pas trop bébé sa bara Ala kama ayi. Eh non bara n dabila nin bɛ fɔ jɔn ye k'a bɛ don a kulo la 15,000 tɛgɛ kelen saloli bara cɛ. Tɛgɛ a tɛgɛ a digira tɛgɛ in na tɛgɛ in kolo de fɛngɛra. Bara sabali ayi sabali sa sabali dɔɔni sa. Jigi dɔɔni yɛrɛ de bɛɛ b'a dɔn tɛgɛ bɛ salo 200 400 o yɛrɛ y'a ye yɛrɛ normalement n'i taara i tɛgɛ salo cɛkɔrɔba fɛnkɔrɔba dɔ i bɛ fɛn dɔ d'a ma dɔrɔn ka tɛmɛ. I b'a dɔn hadamadenw tɛ kelen. Non tellement k'i ye nkalon tigɛ fo ka tile bɔ a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ. O tɛ sa. Non non ne b'a dɔn Ala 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 y'i la Ala y'i labila nin ye nin y'o de ye. I b'a dɔn. Bara sisan i b'a dɔn hadamadenw tɛ kelen. N'i fan bɔ aw kɛ sa kalo sara to yen sa o to yen kɔfɛ i b'o sara na ni kuran ni ji wari o ye 7,000 ye. Karamɔgɔ m'o bɔ min. Mais kalo kalo 1000 tɛ wa. Kalo kalo 1000 kuran 500 ji 500 o kalo 7 ye joli o tɛ 7,000 ye wa bara sabali sa. I b'a dɔn hali daga ma sigi yan karamɔgɔ bi n'i m'a lajɛ sigiɲɔgɔnya la an ka hinɛ ɲɔgɔn na o fana ka ɲi dɛ n'i m'a jateminɛ de n'a fɔra 10,000 dɔɔni ne k'o bɔ ka tila ka na kalo sara a ma nɔgɔn. A ka ɲi sa e ka taa e ka taa e ka taa sa ka taa Ala ka nɔgɔya kɛ. Ami ami. Ala ka nɔgɔya dɔw. Donc i ma bɔ bi quoi. N ma bɔ bi o i ma ye fulo yɛrɛ fulo de bɔra. Fulo bɔra fulo taara parce que n'i ye fulo dɔrɔn fulo bɛ n ka wari sara fulo dun. Fulo k'a ko ci dɔ b'a bolo fulo taar'o la. Ale taara telimani boli la walima a taara ci la. Awɔ a taara ni moto yɛrɛ y'a fɛ. A banna a banna a tɔ e k'a to ne ni fulo cɛ ni fulo nana dɔrɔn a fɔ n ye dɔrɔn. Ayi sinon ko ni i tun bɛ se ka nin kɛ nin bannen dɔrɔn o la siɲɛ wɛrɛ dɔrɔn. Siɲɛ wɛrɛ e de bɛ ne ka soubassement e de ye ne ka soubassement jɔ. E de ne ka e bɔra ne ka so jɔ wagati kalama. Han. Mun la ni maa ɲɛna aw ma a bɛ bila olu la ne ma nin faamu dɛ. Bamakɔ yan nɔ e bɛ so jumɛn sɔrɔ ka kalo 7 k'a kɔnɔ e dalen k'i tɛ kalo sara sɔrɔ. A ma nɔgɔn a ma nɔgɔn. Han k'i ti ko ne fana dayirimɛ nin de bɛ nin na cɛ an ka ɲɔgɔn gasi sigi sa an ka ɲɔgɔn gasi sigi sa. Han e bɛ tila k'a fɔ ko ne ka jɛ o kɔ. Ne m'a fɔ k'i ka ja an ka nin tɛmɛ dɔrɔn. N'a bara n bɛ semaine kelen de d'i ma n'o tɛmɛna kɔni semaine kelen o tɛ 2 semaines après wa. N'o tɛmɛna ka sɔrɔ e ma ne ka so sara bilahi min n'i kama n'i ma polisiw bila ka n'i kama i ka fɔn tɛ e ka don nin ye n bataramaya daminɛ ta ye ha kalo sara bɛ se dɔrɔn a bɛɛ bɛ bana han parce que a b'a dɔn ne bɛna kalo sara minɛ i bɛ taa sɔrɔ i taar'i yɛrɛ di dɔ de ma k'i ci dɔrɔn k'i tɛgɛ déplacer dɔrɔn i ka ban ka wari sara n y'o sara kɛ Ala ye bilahi Ala n y'a yira Ala la fo n'a y'o sɔrɔ a tɛ ka ne tɔɔrɔ n ka du kɔnɔ de. Fo n'a y'o sɔrɔ a tɛ ka n tɔɲɔ bilahi n'o sen dala o bolo jɛlen Ala k'aw malo walahi Ala k'aw malo aw sera aw yɛrɛ ye ni Ala cɛ batara den ninnu molobaliya daminɛ fɛn ma la tan ni Ala. A kɛra jɔn bɛ ɲɔgɔn na ko tuguni. Fana kɛ o fana ma a ta a tɛgɛ di dɔ ma k'o déplacer wa. Ee duden bɛ bana na. A ka haramu n taara varan sɔrɔ yen sa a tɛgɛ b'a bolo hali a tɛ se ka kuma ka ɲɛ. Wala mun dun y'ale fɛnɛ sɔrɔ. Ne de b'a dɔn wa ko a terikɛ dɔ dɛ a terimuso dɔ dɛ ne yɛrɛ ma foyi faamuya a ka kuma la ani dɔ bɔra su fɛ dɛ u taara kɛlɛ dɔ kɛ dɛ jama cayal'u ma dɛ nin kɛra ne yɛrɛ t'a dɔn varan in kuma min fɔ ka taa fan o fan fɛ. Mɔgɔ bana waati de bɛ yen sa. I b'a sɔrɔ u man kɛnɛ de. Bana bɛ se ka kɛ cogo di ka bɛn le 5 ma sali i fana hakili sɔrɔ sa nin tɛ gansan sa. Ayi non nin tɛ gansan ye. An k'a to siɲɛ wɛrɛ la. Siɲɛ wɛrɛ u b'a sara. Hali dili ta in ne kunkolo ma sɔn. Karamɔgɔ dili man kɛnɛ koyi. E delila ka dili nin kule modèle la yan. Nin maa bɛ sɔn ko min ma sa sali sa. Ayi o kelen kɔni a tɛna sɔn ka bana nkalon n'a yɛrɛ la sa. Varan ka taa sigi k'ale bolo kari don mɔgɔ b'a fɔ k'i bolo kari don ka sɔrɔ fɛn t'i la. A dili bɛ kule la k'a fan bɛɛ bɛ k'a dimi. E ne ye mɔgɔ dɔ e yɛrɛ kan ka fura di. E m'a fɔ ko k'e bɛna petit pois dilan o bɛ se ka dilan ka sɔrɔ wari ma sɔrɔ. O to ne ma. Nin ko nin ma ne bɛ ne wari ka di ne ye dumuni dɔrɔn de la walayi. Bon u filɛ dangaden ninnu ban ka wari di sisan sisan mɔgɔ bɛ na dumuni duman dun cogo di. Karamɔgɔ man kɛnɛ de sa. E tɛ nin dɔn sa Sali. Semaine 2 d'u ma bɛn. E Ala n ko ne ninnu bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ san 10 bɔ sa n b'u dɔn sa. Semaine 2 dɔrɔn d'u ma u b'a sara o. Baasi tɛ ne kɔni b'a dɔn. A ka haramu siɲɛ wɛrɛ ni ne nana ni n'a ma polisiw n'i ma agent bila ka na o kama yan nɔ a bɛ n ka wari di walima a bɛ bɔ n ka du kɔnɔ a ka fɔ tɛ bilahi. A b'a di. Ne bɛ ka miiri maaya dɔrɔn de kama o de la n bɛ k'aw to yen koyi. Nka n bɛna maaya bɔ an cɛ an b'a kɛ wuluya ye bilahi. E k'a to tan dɔrɔn i k'i kɔ dilan i kɔ dilan. Dili! E Dili! Yala jɔn de don ko n man kɛnɛ sa. Ee i tɛ kalabanciya dabila. I tɛ bɔ ka na yan ka bɔ yen de wa? E man kɛnɛ cogo di? Maa f'i ye aa maa f'i ye walayi. I t'i bolo bɔ tan wa mun b'e bolo la? Ee n'a taara n ka da kungo ani n ka bɔ ni nin ye n ko ne nkalon dɔw tigɛ han depuis Ala k'an da. E mais n'a fɔra i bɛ c'est à dire i bɛ nkalon de c'est à dire ka nkalon tigɛ ka ko dɔ de kɛ o. Ne bɛ ne bolo n k'i juru don i kana k'i yɛrɛ faga. Ka n yɛrɛ fa de b'i la n bɛ n yɛrɛ faga cogo di? Cɛ maa f'i ye i yɛrɛ nɔ i ye ŋana ye. E yɛrɛ bɛ dɔɔni dɔn koyi. Ne mana dɔɔni dɔn cogo cogo ne ka dɔɔni bɛ bonya ne ta ye. K'a fɔ i ye ani k'i tɛgɛ siri foyi ma kɔrɔ ni fɛn ye. Mais e de fana ma ne ne yɛrɛ ne bɔ ne tɛ so ye. Dili o ye kuma tiɲɛ dɛ fitini o fana ye kuma tiɲɛ fitini kun ye zon ye cogo di? Ni ne kɛra zon ye ne e bɛ kɛ jumɛn? An bɛɛ ye kelen ye sa. Su b'a fɔ su ma ko banbagatɔ. O tɛ Ala ka latigɛ. O tɛ Ala ka latigɛ. E m'a f'i ye mais i ni ce ni baraji ko ye. Bilayi depuis ne ni e ye ɲɔgɔn dɔn i ma deli ka ɲuman foyi kɛ ne ye mun diyara ne ye ka nin bɔ. Wa ɲuman tɔw bɛ kɔfɛ dɛ. Mais i b'a dɔn nin n'a daminɛlen de dɛ. N'a daminɛlen. À partir d'aujourd'hui ni wari t'an bolo n'an ma so sara sɔrɔ don min na dɔrɔn. Ne yɛrɛ bi. On va fo ka taa fɔ sa ko ne ye halala so sɔrɔ wa? Dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔlen t'a di karamɔgɔ ma. Ayi i jɔ dɛ ko ka di mais ko nege bɔlen. Fara k'a lajɛ sa e tɛ karamɔgɔ ɲɛgɛn falen filɛ nin ye o bo dɛsɛra ka sama. Han n'i taara n'i bɔra ɲɛgɛn na fo mɔgɔ de b'i bo ye o tɛ yan. N'a fɔra tuguni ko bɛ tila ka na ko kalo sara tuguni. Non mais ne tɛ se ka ne mana miiri quoi. C'est à dire k'an bɛ kalo sara d'a ma ɲɛgɛn bɛ fa a tɛ se ka ɲɛgɛn sama. Ɲɛgɛn sama. Non a tɛ se a tɛ se ka a tɛ se ka. Ayi voilà. Non. Ne bɔ mun ye kunkolo labɔ tan dɔrɔn. Mais e yɛrɛ e ye nin dɔn cogo di? N'u ye kuma la de f'u bɛ ka nin ta Dili ta ye kalo 4 Valan ta ye 7 n k'o banna a ɲɛna a y'o ta k'a tɔ tora ne ta ye. Non i ni ce ni baraji mais n bɛna mun f'i ye ko ka di ko nege bɔlen fana man di dɛ an ka waati dɔ nin fana ko ye. I da ka dun bolo ka o so kɔnɔ koyi. Hali n'a nana mun an ma bana de n k'an banalen de don ne bolo banalen don e man kɛnɛ. Ne bɛ kule de sa. Hali n'a bɔra sisan a kungo b'a yɛrɛ bolo. A kungo b'a bolo kɛ mais i yɛrɛ f'i yan sa a yɛrɛ ŋana maa f'i ye ko bɛ koyi cɛ est ce que ne bɛ taa a ɲɛɲini y'a mɛn. Ne yɛrɛ bɛ dogo so kɔnɔ. Bi kɔni ne ka bi. Dili. Oui. Bara. Ok, silence, action. Président Mousso, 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 président Mousso. Ne ko, e bɔ min? E bɔ ji la de yan? E ni maa min mɔgɔ bɔlen don koyi. Aw ka so bɛ min? Dugumana na? Ne ko, e ye ji la mami wata ye wa ou e tɛ mami wata de? Han? E président Mousso, président Mousso, président Mousso, président Mousso. I bɛna taa min? Ne bɛ ka na deli fɛ ci la ka na. Yee, deli fɛ yen? Ɔɔ sisan i yɛrɛ bɛ yen dayɛlɛ ne ye président Mousso ye dɛ. Président Mousso jɔ n'i bɔra n mago b'i la n bɛ fɛ ka kuma n'i ye parce que e kan ka kɛ président Mousso de ye. I b'a dɔn n ka avion u bɛ sanfɛ i y'a mɛn u bɛ taa ta viw viw ni fiyɛ n y'a fɔ n ko ka fiyɛ dɔ jɔ sanfɛ ɔ ka dɔ yɛrɛ jɔ a fan fɛ nka e tɛ contrôler parce que e ye président Mousso ye président Mousso kɔni o tɛ contrôler o bi kana sira kana sira of aa ko ninnu ye non ala kana se ka ninnu bila alijinɛ kɔnɔ ten. Ni ala ye ninnu bila alijinɛ kɔnɔ dɔrɔn ne yɛrɛ ala bɛ se ka ne badara ta ka taa ne bila ninnu ka ten so muso ɲuman yɛrɛ ka ɲi alijinɛ kɔnɔna na sa i jɔ n bɛ taa n'i bɔra dɔrɔn avion kɛ k'i kunbɛn ala diɲɛ. Dili! Dili tɛ yen nɔ? Ayi. Naomi. Calme-toi. Ok. Dɔɔni. Baasi t'i la koyi. Baasi foyi tɛ yen. Naomi. Ja muso ka d'aw ka fatɔ in ye tantɔ. Fatɔ dun Badara. Badara kɛ. Ne yɛrɛ ma tɛmɛ da la sisan. Hey président muso, président muso. Ne ja tigɛra ne ye jɔ ka cɛ. E ma Badara dɔn halisa. I kɔlɔsi ni Badara ne ye fɛrɛ la don o don. Ee a bɛ kojugu k'i la. Muso ɲuman ka di ne ka sa. A fɔ ko ne bɛna tilefɛ yala daminɛ. Ee ayi dɛ. Ee daga wuli. Kisɛ dɔ bɛ n bolo. O dantigɛ joona. Ee daga wuli. Karamɔgɔ de ma wuli sa n'a muso tere juguni. Ko ninnu de sa. Ee Dili sutura kalo 4 de bɛ Dili la. Kɔri ma sara dɛ. I tɛ jɔn ka kuma tɔ la fɔ. N ye n kun na bɛ yɔrɔ min na k'o mɛn. N ye dɛmɛ ta ka n da ka kule ka kɛ i n'a fɔ ko bin satɔ e yɛrɛ bɛ n dɔgɔ tɔrɔ ko ninnu na. Ee Dili. Fo kana b'a fɔ tan awɔ Dili hali ni ma kɛnɛ a to yen sa han siɲɛ wɛrɛ i b'a sara n ko ɛɛ hali ne m'o fɔ koyi ne tɛna fɛn sara koyi. Muso bɛ k'a ka plan labɛn. Walayi n bɛ k'a ka plan. Ala k'i siɲɛ. Ɛɛ Dili. Kisi nin tɛ se ka wari di sisan sa. Ne kan ka kɔɲɔminɛnw san o. E de bɛ se ka n bila wari bɔ jumɛn na tuguni? Han fo ne bɛ ka n débrouiller ka baara minnu kɛ ne sɔminen don cɛ dɔ ka minɛnw na sisan. N ye n kun fa o la dewu. Ah a kɛra cogo di? Ci wɛrɛ tɛ la kɔɲɔminɛn san o dɛ. An mun na sisan? O tuma ni cɛ dɔ de bɛnnen don kan. O tuma n'i ma cɛba kan i tɛ se k'i ka kɔɲɔminɛnw san. Ɛɛ ni cɛba kan i b'i ka kɔɲɔminɛnw san dɛ Kirisini. E jigi dalen bɛ furu kan sa i tɛ baara kɛ fɔlɔ. E yɛrɛ bɛ baara dɔ la. Ne tɛ baara la dɛ. Mais komi e b'a la. Mɔgɔ tɛ k'i ma i yɛrɛ ma jugu ye dɛ. Yanni i ka kɛ kɔɲɔminɛn sansanbali ye i ni cɛ ma bɛn a kan. Cɛ ka woro t'i kun. I b'i yɛrɛ tɔɔrɔ mun. Suruku bi furu. Ɔ sisan ka wari kɛ cogo di sisan? I tɛ projet dɔ dayɛlɛ i yɛrɛ. Ne ka projet tɛ n bolo ka ban a fɛn de ka projet dayɛlɛ i yɛrɛ sinon ne ka tailleur minɛnw bɛ n bolo o. Ne bolo o ye projet ba ye dɛ wɛ. Ɔ entreprise yɛrɛ de ne ka projet bɛ n bolo ka ban o. Ne f'i ye terimusoya la. Sisan furu. Ni mun f'i ye i bɛ girin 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 ka don furu la sisan. Furu bɛ siri bi juma seegin yanni jeudi cɛ a bɛ sa. Ayi an dɔw mɛnna cɛ nɔfɛ ala t'anw ta k'o ye o. An kɔni n'an cɛ sɔrɔ ka ban i su ni su. E bɛ fɔ ka da kun jumɛn kan sisan dɛ? Lili. Ne cuisine mun ka kuma mariage kɛra kɔsa in na n t'a dɔn ne hakili b'a la. Awɔ tɔgɔ in. Awɔ. Ɔ. I b'a dɔn a bɛ so wa? Han? I b'a dɔn a bɛ so wa? So min? I so kɛ i bɛ taa sɔrɔ. Ee hali mariage ma san kelen sɔrɔ. Ɔ a taatɔ la a kun tɛ k'a ɲangari bɔ e nɛn na. Ni ko la fo ka ne maloya nka an nana so ka sɔrɔ kɔɲɔ ma ban. Ɔ o maloya de kama e fana bɛ k'i ka wari nin bɛɛ dɔn kɔɲɔminɛn na i ka so kan. Ayi a dɔw ma kolokolo kolomatigɛli da nɔ ee npogotiginin furubaliniw dɛ aa ne kɔni furula dɛ yaga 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 o b'u ka so. Ale furula yɔrɔ. Ale kɔni b'u ka so. Mun y'ale sigi so. Bisimila ala kana n ta koyi. Dili n bɛ mun f'i ɲɛna i ka baara dɔ kɛ i ka mɔnɛ b'i yɔrɔ la hali n'ala y'a kɛ i ka cɛ sɔrɔ an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ cɛ ɲɛnama ni n'ala m'an bɛɛ cɛ ɲɛnama n'a sɔrɔ an yɛrɛ b'an yɛrɛ balo. E a banna. Est ce que o bɛ se ka ne yɛrɛ filɛ ka cɛ sɔrɔ ma foyi foyi a ma fu cɛ ni. A ye mun cɛ? N bɛ n ka baara la n bɛ n ka wari n bɛ n ka wari sɔrɔ n bɛ n balo mun kɛra tuguni. I b'i yɛrɛ tɔɔrɔ mun kana kɔɲɔminɛ foyi san. E wa ni ma kɔɲɔ san n tɛ karamɔgɔ fana ka wari di koyi. Kana foyi di k'i b'a di ko mun na. Sinanku bɛ so kɔnɔ n ka t'o kisɛ tobi. Ee karamɔgɔ nana n sɔrɔ yan. A banna dɛ.